Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Sublimez votre intérieur. Orange Mali ko k'a b'a ka client mandi u bɛɛ lajɛlen hakilina jigi ko ka kɛɲɛ ni sariya sɛbɛn talenw ye minnu bɛ ka lawaleya ko client kelenkelenna bɛɛ ka kan k'a ka nimero nina di walasa k'aw ka nimero de telefoniw lakodɔn aw tɔgɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko identification wa fana ko maa kelen tɔgɔ la nimerow tɛ se ka tɛmɛ 3 kan cogo si la ka da kan an janbe aw la walasa basi foyi kana aw sɔrɔ an b'a ɲini an ka abonnew fɛ minnu m'u ka pisiw identifier fɔlɔ u ka gafe ɲini nimero nina bɛ min kan k'u ka identification kɛ ka sɔrɔ u ma bɔ u nɔ la application Maxiti fɛ walima bɔlɔlɔ sira fɛ identification.orangemali.com n'aw mago jɔra bilasirali kan a ye wuli ka se agence Orange Mali la min ka surun aw la ka fara o kan an b'a ɲini an ka clientw fɛ nimero be minnu bolo n'a ka ca ni 3 ye u ka wuli ka se agence la ka ta nimero 3 sugandi u ka nimerow cɛla u be fɛ minnu ka to u bolo hakilina jiginna identification be kɛ ni gafe minnu ye olu de filɛ nin ye carte nina carte biométrique sécurisée passeport ani carte amo lakana y'an bɛɛ lajɛlen de kunko ye an b'aw fɔ aw ka danaya n'aw ka cɛsiri la n'aw mago be kunnafoni wɛrɛ la a y'an ka service client digital kumaɲɔgɔnya Maxiti fɛ walima WhatsApp fɛ 90 11 10 10. Orange aw kɛrɛfɛ. Politique tɔn cili kun kan tɔn ɲɛmaw olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛ kelen ye ni k'a yira k'a fɔ k'u ma sɔn hakilina in ma hali n'o y'a sɔrɔ a ma ta ba la fɔlɔ u ka laɲini kɛra min ye ko maka kana kɛ partiw la bɛɛ jɛ fanga ale ni jamana sariya sunba u bonyali kama. Sigida fɔlɔ sifinnakaw olu fana wulen bɛ ka u jɔ yaasa ka se ka taabolo falen ɲani samiya cɛ sifin jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko association des riverains de la cité Bel Air ale ka kɛlɛ dɔ o ɲɛsinnen don molibali ni ale lakanali ma an bɛna perepere latigɛ di aw ma o ko kan bi kunnafoniyaw o kɛnɛ kɔnɔ. Ni ne bi kunnafoni ale bakurubaw ye aw ka jabaraniso mandi sanfɛ Advance TV nisɔndiya ye ne ta ye ka aw sɔrɔ kokura o kɛnɛ kan aw ni ce aw ka danaya la hay aw bisimila bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la jamana partiw olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan sibiri don kunnafonidilaw tɔgɔla so la Bamakɔ ni k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye parti tɔn cili ye ko olu ma sɔn a ma kɛnɛ kan politikima ninnu ka laɲini kɛra min ye o de ye k'u ka jamana sariya sunba o bonya fo ka taa se bɛɛ fanga ale fana bonyali ma an ka kunnafoni ɲininaw olu tun bɛ kɛnɛ kan Aisha Kida ale bɛ ɲɛfɔ k'an ye. Bɛrɛbɛrɛtɔn 101 bɔɲɔngo olu jɛnnen don kulu min na n'a bɛ wele ko IPAC ni o ye initiative des partis politiques pour la charte ye olu kun kɛn bɛ ka ŋaniya ta k'a fɔ ko u nata lajɛnba kɛ palais de la culture la dimanche don avril kalo tile 27 o wulikajɔ ninnu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko palais kɔni ma sɔrɔ ka bila olu ka bolo kan o wale in kɛra sababu ye u ka wulikajɔ yɛlɛma ka kɛ barodalasigi ye ni o ye point de presse ye maison de la presse la a yirala k'a fɔ nin kulu ninnu ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana marabaw olu kɛlen kɔ ka hakilinaw ta k'a jira k'a fɔ ko bɛrɛbɛrɛtɔw tɔgɔ la
gafe sariya kisɛ ko yɛlɛmaw na don la wa jamanadenw na ɲininga o la. O don ni bi cɛ wulikajɔw be senna ka se ka i ka dɔ k'a fɔ o hakilina nunu bali. Transition constitution o y'a fɔ ko magasi ka kɛ partiw la magasi ka kɛ multipartisme la. Maa 300,000 ko k'ale jɛnna ni o de ye ko nka maa 1,500 bɛ se ka o falen nka a fɔra constitution na fana ko partout de bi vote baara kɛ EJ sigira EJ partout de b'a kɔnɔ n'i ye partout bolo bɔ baara la bi i ye EJ ci. IPAC tɔgɔla Maître Muntaka Tall ale min ye Sene faso yiriwatɔn ɲɛmaa ye ale ye laseliw ta a y'a jira k'a fɔ ko hakilina mun talen don nin ko la ko olu kɔni ɲɛ tɛ ani sariya kɔni tagatɔla la ɲɔgɔn fɛ cogoyasi la ko k'a sababu kɛ sigikafɔba min kɛra ni o ye Assise nationale de la refondation ye tiɲɛ don olu jɛnna ni parti politigiw dɔ bɔli o hakɛw la nka ko a b'a la ka kɛ kɛcogo min na nin ye ko o tɛ a kɛcogo ye. Assise ko an ka falen don parti ka baara la ka taa nin sira in kan. Assise kɔfɛ kulu sigira n'a fɔ ko CCR-ANR o da ma se min ma aw ko a bɛ t'o kɛ an ko an sɔn man di o ma consultation yɛrɛ bɛ kɛ tuma min na a fɔra k'a bɛ taa baara kɛ fɛn minnu kan a y'o to yen a taara a fari fɛn wɛrɛ kɔrɔ ka na ni o ye n'o ye parti ci parti bulo ani transition bɛ ban tuma jumɛn ye san joli bɛ fara a kan mɔgɔ min bɛ nin jɔyɔrɔ na o tɔgɔ bɛ falen cogo jumɛn ye a ma fɔ abada ko maa kelen k'i da don o la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ IPAC ale parti 101 ko u tɛna dan nin wulikajɔ in ma ni o ye barodalasigi ye ka sababu kɛ ŋaniya bɛ u la don nataw la ka wuli ka se maaba camanw ma ani syndicats ni o ye lafasalitɔnw ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu ye fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ nin gɛlɛya in na. Ni kun ye Lasana Kɔnɛ ale ka laseli ye Aisha Kida ale ni Zayide Zubɔ ye olu ka wulikajɔ kan. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ jitɛmɛ sira yɔrɔ belebele min bɛ sigida fɔlɔ la Bamakɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko Molibalini ale kɛlen don yɔrɔ ye bibi na yɔrɔ min kɔni ne nin ye a san damadɔ ye yɔrɔ min bɛ kindalamaw olu degun ka sabu kɛ kindalamaw olu ka taabolo dɔw ye samiya o waati fɛ n'o ye taabolo cɛjugu ye an ka kunnafoni ɲininaw olu ka fɔ la ko yɔrɔ min yɛrɛ n'ale lawulilen don jiboli sira o kama ko bibi na k'ale kɛlen don sojɔyɔrɔ ale ni waleya wɛrɛw kɛyɔrɔ ye waleya minnu yɛrɛ ko nu olu ni fasoden ɲumanya walew olu tɛ taa yaasa ka se ka maaw kunnafoniya ni ka se ka u taabolo falen yanni samiya cɛ yaasa ji kana se ka kɔlɔlɔ kɛ cogoya min na fɛn min ye association des riverains de la cité Bel Air ye olu kɔni wulen bɛ ka u jɔ ka se ka kunnafonidiw kɛ ka caya Isa Sise ale tun bɛ u nɔfɛ. Jelibugu sigida kɔnɔ Molobalini ye jinɔgɔ dalajɛyɔrɔba ye bari jiw bɛ bɔ quartier caman na ka tɛmɛ yen fɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ baji kɔnɔ nka ni san nana o yɔrɔ in bɛ sigidala mɔgɔw tɔɔrɔ kosɛbɛ dugutigi fɛla ye fɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la ka kɔ in dilan k'a saniya ka jiri turu a dawolo bɛɛ fɛ ka ciman b'an dilan jiri ninnu kɔrɔ cɛkɔrɔba dɛsɛlenw ni musokɔrɔba dɛsɛlenw a ka ka olu si yɔrɔ ye bɔn ni min fana ye kɔɲɔ kɛ a bɛ se ka na fotow ta la an b'o de ɲini parce que jida nema yɔrɔ don waleya caman bɛ yen min kɛlen don sababu ye ka gɛlɛyaw don sanuya sabatili la nin sigida kofɔlɔ in na caman ye sigidalamaw yɛrɛ kɛwalew ye ni kɔ in dilanna a bɛ nafa caman na s'anw ma parce que san o san samiya bɛ fɛ ji bɛ don an kan kɔ in bɛ degunba de la s'anw ma jiko niveau yɔrɔ ni fɛnw na ma inondation yɛrɛ san o san inondation bɛ an ka cité la yan nɔ ni kɔ in sera ka dilan a bɛ diya an ye trop san o san ni san nana ji bɛ bɔ a bɛ don siraw fɛ a bɛ mɔgɔ so tiɲɛ so caman yɛrɛ bɛ an fɛ yan mɔgɔ caman bɛ u so jɔ u tɛ se ka don a kɔnɔ u bɛ so ninnu to yen. Cité Bel Air jɛkulutɔn Sotiba olu ye wulikajɔ caman kɛ yalasa Molobalini ka se k'a ka baara kɛ ka ɲɛ ji kana se ka tiɲɛli kɛ. Ko mairie population ka représentant don wagati de dilen don an ma feuille de route b'an bolo fo n'an dɛsɛra min na ni population y'a daminɛ an bɛ wuli an b'u jɔyɔrɔma don don donc nin y'o dɔ ye min ye kɔko ye a baara ma daminɛ bi a mɛnna Jelibugu de kɛra fɔlɔ ye ka initier inondation tɛmɛnen san hakili la nin y'a san 3-4 ye jeunes quartier wɛrɛw nana fara u kan ka kɔ in labɔ ka kɔ in baara kɛ a tun kɛra gɛlɛyaba ye sigida la yan nka ala barika la
o tɛmɛna mais ɲɛnamaya la il faut être prévisible an t'a fɛ o ɲɔgɔn wɛrɛ ka kɛ an ka commune kɔnɔ. Donc an kɔni an wulila an nana far'u kan k'a lajɛ gouvernement ye initiative minnu ta sisan n'u y'a fɔ ko kɔ fɛn bɛ bɔ sanfɛ a bɛ kan ka se bada la k'a lajɛ an fɛnɛ ka contribution an ka dɛmɛ bɛ kɛ min ye pour que o baara in ka se ka teliya. Donc an kɔni an jɔrɔlen don parce que san o san de ye nin ye siraw bɛ ka dilan nka ni siraw dilanna a bɛ tiɲɛ. walasa ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ gɛlɛya in na Cité Bel Air ale ni mairilakaw olu jɛra ka hakilina dɔ ta ka bɛsɛya wale dɔw sigi sen kan i n'a fɔ dingɛ labɔ ani yɔrɔ minnu jɔra jiboli siraw kan ni yamaruya t'u bolo ka olu ci ni molobalinin dilanna ka ɲɛ o bɛ kɛ sababu ye ji tɛ tiɲɛli kɛ tugun wa sigida bɛɛ bi lafiya. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa kɛnɛya kun kan an bɛna kuma bana min kan bi o ye tension bana de ye n'a bɛ fɔ ale ma nanzarakan na ko AVC n'o ye accident vasculaire cérébral ye bana min don k'ale bɛ se ka maa caman sɔrɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɔ la ko bana in bɛ se ka sɔrɔ tiɲɛ ye wa k'an yɛrɛ taabolo dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka bana bila an na i n'a fɔ sigarati ale ni gulɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɔ la ko bana in taamasiyɛn dɔw bɛ se ka kɛ min ye k'o ye sen ani bolo o fanga dɔgɔyali ye fo ka taa se da o jɛngɛli ma an ka kunnafoni ɲininaw olu ye wulikajɔ kɛ a ko kan Ibrahima Toure an ka ɲɛma d'ale ka sɔrɔtaw la. San o san maa caman bɛ yen mun garisɛgɛ bɛ don bana na min bɛ wele ko accident vasculaire cérébral ni ale bakurunba fɔ la AVC. ale ye bana ye min bɛ kɛ sababu ye ka banabagatɔ in yɛrɛ fari faga ka gɛlɛya don a ka taakasegi la a n'a ka kuma bɛɛ lajɛlen na. AVC ye bana ye min tɛ siko jateminɛ ka sababu kɛ a bɛ se ka maanifin sɔrɔ si hakɛ bɛɛ lajɛlen na. Ne tagara dɔgɔtɔrɔso la a ye ka tension fura jan o don k'o ta o dugusajɛ fɛn ma bɔ a la ka tɔ juguya seli fana seli ko n bɛna seli k'an tɛrɛnde na so kɔnɔ k'an bi ka to kɛra fo sisan a jiginna an sen kelen don se ka foyi kɛ n na. Bana in daminɛna a mɛnna koyi peu près 20 ans ye mais k'an dɛsɛ yɛrɛ pewu yɛrɛ n tɛ se ka tɔgɔma o daminɛna sunkalo de kɔnɔ n nana contrôle la don dɔ kan to sun na dɔgɔtɔrɔ de ko n ka sun tigɛ après n na min kɛla n sera so n dɛsɛla de o la. Nin ye banabagatɔ soma dɔ ka kuma ye k'a yira k'a fɔ n'i y'a ye bana in ye a sɔrɔ o sɔrɔla de waati min a fɔra a kana sun o bɛɛ kɔfɛ a ye sun don k'o de kɛra sababu ye a ka bana in y'a minɛ. N'i y'a sɔrɔ don min a kɛlen sunkalo tile 10 na ban kɔnɔ a y'a sɔrɔ a bɛ sun na sunko in de kɛra sababu ye sinon tension b'a la kɔrɔlen mais a ma deli k'a bin. Kinésithérapeute ni o ye farikolo lakunubaga yalima farikolo ladegebaga ye ale ye a yira k'a fɔ ko maa caman bɛ yen bana in bɛ olu sɔrɔ ka sababu kɛ ko maaw tɛ jateba kɛ bana in kan wa k'o de bɛ kɛ sababu ye ka furakɛli sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya. Nin bana nin caman b'a fɔ ko jinɛ bana walima sira dabali donc o bɛɛ bɛ fɔ a la dɔw bɛ u yɛrɛ bɛ s'a ma waati min na a y'a sɔrɔ vraiment fasa jara u tɛ se ka mɔgɔ dɔn i bɛ kuma u fɛ o ɲɛ wagalen don i tɛ kuma faamuya kelen dɔw bɛ u sigilen don u tɛ se ka foyi kɛ bolo salen don sen salen don donc docteur kan ka ko bɛɛ de kɛ pour que au moins a yecogo bɛ se ka ɲa min ka wusa ni a yecogo fɔlɔ ye o de y'an ka objectif ye. K'a fɔ ko karisa ye mɔgɔkɔrɔba ye ko a bɛ d'aw ma o tɛ a bɛ denmisɛnnin sɔrɔ denmisɛnnin ka daminɛ san 15 ka yɛlɛ ou bien ka jigin o jukɔrɔ yɛrɛ u b'a fɔ bana dɔ ma ko drépanocytose n'o bɛ hali den na a bɛ se ka denmisɛnnin sɔrɔ hali denmisɛnnin bɛ san 10 na donc n'ale y'i sɔrɔ a b'i ka lamagali gɛlɛya parce que a bɛ fankelen bɛɛ sa n'i ye cɛ ye u bɛ se ka don i ka denko la n'a y'i sɔrɔ siɲɛ kelen fɛnɛ kana k'i ɲina k'a t'i sɔrɔ n'i ma to ka régime respecté k'i ka furaw ta a bɛ tila ka segin i kan. AVC n'o ye accident vasculaire cérébral ye ale ye bana ye min kɔni ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ o kama yaasa k'i kisi bana in ma i kan ka min ye farikolo jagabɔ o kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na ale ni ka i ka dumuni duntaw olu jateminɛ k'o de bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ bana in kɔlɔlɔ la an ka société kan. Ni kun ye Lasana Kone ale ka ɲɛfɔtaw ye Ibrahima Toure ale ka sɔrɔtaw kan AVC bana o kan kunnafoni kuncɛla fɛn min ye bogotigininw ka ɲɔgɔndan belebele ye bolola ka fɔ senadolan kan o ɲɔgɔn senbɔw okumu kɔnɔna la n'o ye éliminatoire coupe du monde U17 ye Guinée Conakry bogotigiw k'olu ni Côte d'Ivoire bogotigininw k'olu kun bɛ ɲɔgɔn na jumadon stade Mamadou Konate kɔnɔla la fɛn min ye an ka kunnafoni ɲinina Kajatu Bagayogo ye ale ka fɔ la ko hali n'o y'a sɔrɔ Guinée Conakry bogotigiw k'olu kɔni ye sebaya sɔrɔ nka k'u kɔni sen bɔra ɲɔgɔn kunbɛn in na an ka ɲɛmada Kajatu ka sɔrɔtaw la.
diɲɛ seleke naani ɲɔgɔn sɔrɔ ba min bɛ tali kɛ sifinnakaw kan minnu sisan bɛ t'u jɔ san 17 la an balakaw ta fanfɛla la sa ale ɲɛbila dolantan labanw tun bɛ sen na n'an k'o ma dernier tour éliminatoire o de hukumu kɔnɔ Guinée Conakry ale ni Côte d'Ivoire kun kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni tali dolantanw kɛra Abidjankaw fɛ Côte d'Ivoire kun ye sɛbɛnka sɔrɔ 1 ani Kananguro retour dolantan hukumu kɔnɔ sa Guinée kɔni ye Mali suganti cogo min na a bɛna se k'a ka dolantan Mamadu Konate kɔnɔna na ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Guinée musolakaw bolo k'a bɛ sanga dunan kuma cɛlu bɛna du kun a jɔ Orlan Gesan fɛ Côte d'Ivoire fanfɛla la ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlen 1 ani Kananguro o bɛ gɛlɛya ba lase Guinée ma nka u bɛ wulikajɔ kɛ ka bagabagaliw kɛ Côte d'Ivoire cɛlu kɔlɔsibaga n'o ye Kaolo Claire Elvire Samia Zadi ye a b'i jɔ jɔyɔrɔ la cogo min na ka Guinée dolanw bila kɛrɛfɛ nka sanga 33 kuma sa a tɛna se ka kobako la o la Guinée bɛna cɛlu jibɔ Aïssatou Diallo fɛ an bɛ taa sɛngɛ lafiyabɔ la n'o jaabi ye filani bila 1 ani 1 tago filanan baaraw daminɛnen Guinée bɛna ɲɛda kura yira ka système kura fɛnɛ bɔ o bɛ fisaya u bolo ka d'a kan u bɛ gɛlɛya lase Côte d'Ivoire ma kabini u ka cɛlu da la fo ka taga bagabagaliw kɛ ka ɲɛsin u ma o fɛnɛ bɛna ɲɛ ka d'a kan u bɛna cɛlu filanan sɔrɔ ka don o bɛ sɔrɔ dogodogonin dɔn yɛrɛ sen fɛ mun bɛna don u ka jalatigi yɛrɛ fɛ n'o ye Mariam Diallo ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlen 2 ani 1 o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara Guinée ka wulikajɔ kan ka d'a kan u b'a dɔn k'an bɛ wagati min na ko sisan n'u ye cɛlu 1 sɔrɔ ka fara kan ka kɛ 3 ani 1 o bɛ kɛ sababu ye k'u ka tige sɔrɔ ka taa Coupe du Monde kɛnɛ kan o la wulikajɔ bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ o bɛ poyi nka Côte d'Ivoire cɛlu kɔlɔsiba a b'i jɔ jɔyɔrɔ la o la ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi 2 ani 1 ka taa Guinée Conakry kanu na nka dolantan 2 jaabi faralen ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ 2 ani 2 ani 2 Côte d'Ivoire degeden karamɔgɔ ka fɔ la u ye wulikajɔ bɛɛ kɛ cogo min na u bɛ se ka ni qualification sɔrɔ u ka baara tɔnɔ de bɔlen filɛ ka d'a kan novembre kalo la u sen bɛna ye Coupe du Monde kɛnɛ kan Guinée degeden karamɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko nimisaba b'u la ka d'a kan u ye ɲɛda min jira maaw la ni seginni dolantan kɛnɛ kan o tun bɛ kɛ sababu ye k'u kɛ ka sɛbɛnka ɲɛnama sɔrɔ n'o tun bɛ se k'u qualifier ka taa Coupe du Monde na nin jaabi bɛ kɛ sababu ye ka Côte d'Ivoire kɛ k'a ka tige sɔrɔ ka taa WANO ka kɛnɛba in kan n'o bɛna kɛ novembre kalo nata la n'o bɛ tali kɛ a tago 9nan kan a baaraw bɛna bila sen na Marɔkaw fɛ yen an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de ye nin ye aw ni ce aw ka danaya la a ye to Advance TV filɛli la kibaruyaw bɛ taalen ɲɛ Advance TV sanfɛ ala ka Mali lakana. Orange Mali ko k'a b'a ka client mandiw bɛɛ lajɛlen hakilina jigi ko ka kɛɲɛ ni sariya sɛbɛn talenw ye minnu bɛ ka lawaleya ko client kelenkelenna bɛɛ ka kan k'a ka nimero nina di walasa k'aw ka nimero de telefoniw lakodɔn aw tɔgɔ la n'a bɛ f'o ma ko identification wa fana ko maa kelen tɔgɔ la nimerow tɛ se ka tɛmɛ 3 kan cogo si la ka d'a kan an janbe aw la walasa basi foyi kana aw sɔrɔ an b'a ɲini an ka abonnew fɛ minnu m'u ka puces identifier fɔlɔ u ka gafe ɲini nimero nina bɛ min kan k'u ka identification kɛ ka sɔrɔ u ma bɔw nɔ la application Maxiti fɛ walima bɔlɔlɔ sira fɛ identification.orangemali.com n'aw mago jɔra bilasirali kan a ye wuli ka se agence Orange Mali la min ka surun aw la ka fara o kan an b'a ɲini an ka clientw fɛ nimero bɛ minnu bolo n'a ka ca ni 3 ye u ka wuli ka se agence la ka taa nimero 3 sugandi u ka nimerow cɛla u bɛ fɛ minnu ka to u bolo hakilina jiginna identification bɛ kɛ ni gafe minnu ye olu de filɛ nin ye carte nina carte biométrique sécurisée passeport ani carte amo lakana y'an bɛɛ lajɛlen de kunko ye an b'aw fɔ aw ka danaya n'aw ka cɛsiri la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a y'an ka service client digital kumaɲɔgɔnya Maxiti fɛ walima WhatsApp fɛ 90 11 10 10 Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures.
Chez IB Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble IB Group. IB Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.